Mali jamana fanga ye Faransi jalaki ko a ye dan sigi a ka jamana kanabilali la. Bamako y'a yira k'a fɔ ko u bɛ kan ka dɛmɛ don jatigɛwale mɔgɔw ma ko ani u bɛ kan k'u dɛndɛma. U ka jaabili la nin jalakili la Faransi jamana kɛnɛma konkan ko ɲɛmɔgɔ kumalatɛmɛna dankan François Delmas ye kunnafoni baro dɔ kɛ. A ko an bɛ kunnafoni tunamuni kuma ninnu kɔn minnu man kan ɲinan fiyewu lakana cogoya ani adamadenya hakɛw olu dankarili o la jamana kɔnɔna la ni jamanadenw de fɔlɔ ye o tɔɲɔbaga fɔlɔw ye. Faransi ka barikani labɔli Mali kɔnɔ o kɛra kabi utu kalo tile 15 wa a kɛra jɛlenya kɔnɔ ni Mali saridasolakaw ye ani an terilakaw minnu tun b'an kɛrɛfɛla la a ka faranka kuma la. Faransi bɛna to jatigɛwale kɛlɛ la Sahel kɔnɔna la dan tɛna kɛ mun na ani farafina tilebin yanfan na ani a bɛna dɛmɛ don politiki sira fanfɛla la faso jama ani saridasiw ka ɲɛsin CEDEAO ma ani jamana minnu bɛ a tɔn kɔnɔna la mun bɛna kɛ ni farajɛ terilakaw ani Ameriki terilakaw olu bɛɛ ye a ka kuma la. Faransi jamana ka lasigiden Mali la ko arabadon tweet dɔ la ko Faransi tile kelen ma deli ka jatigɛwale mɔgɔw dɛmɛ tilennenya la walima sira gɔlɔnin fɛ ko olu fana ye anw jugu de diɲɛ dugukolo kan. Faransi saridasolakaw ni u tintira ka bɔ u bɔra yɔrɔ minnu na lasegi Mali saridasolakaw ma ko a laban o kɛra Gao ye ni u dira tɛnɛndon.